nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ trophée dédié récipient an ka supporter an bɛɛ Tunisia an bɛɛ lajɛlen. Bon a daminɛ gɛlɛya nɔgɔyara an bolo d'abord a tɔgɔ perte de balle ni déchet cayara trop o kuma ninnu bɛ ka confiance sɔrɔ mais on est resté calme tu vois a ɲana kɔfɛ an bolo. Problème yɛrɛ mun ye Mali bassin yɛrɛ la n'i taara i bɛ taa mɔgɔ fɛ yen i bɛ taa technicien bɛɛ ɲininka tous les connaisseurs du basket bɛɛ b'a f'i ye an de bɛ bassin ɲɛnama produit Mali la c'est le réel produit le meilleur basket mais o n'a ta bɛɛ san bɛɛ kɔnɔ an bɛ namara parce que an ko bassin nin jɛ de an tɛ wari d'arbitre ma an t'o yɛrɛ fɛ maintenant le fait que an bɛ namara san kalo tan fɔ o de y'a to Mali garçon basket tɛ ka progresser parce que équipe mun ka ɲi u t'a to a bɛ gagner parce que n'an tora an ka gagner ka fiyɛ an ɲɛ ma an bɛ minnu bati olu fana tɛ jɛni don o don bati o fana bɛ baara de kɛ pour que ka yɛlɛ n'o kɛra a bɛ sɔrɔ an ka bassin niveau ma n'i y'a ye match sera ka gɛlɛya ka se nin fɛn bɛɛ ma c'est vrai que équipe fila kun bɛ ɲɔgɔn na o n'a ta bɛɛ mais n'i y'a sera nin yɔrɔ ma il faut reconnaître que arbitrage de don parce que ne tɛ kuma arbitrage la kuma tɛ parce que n bɛna kuma arbitrage la aw yɛrɛ journalistes b'a fɔ binbagatɔ dalankolon tɛ n'i y'a bɛ tan mais ko dɔ tiɲɛ bɛ yen f'a ka fɔ de i y'a ye parce que a gɛlɛyɔrɔ kɛra mun ye parce que jɔ sera yɔrɔ dɔ la an ka mɔgɔ bɛ don u b'u tɛgɛ sama u b'u fɛ a tɛ fiyɛ n'olu taara an ka yɔrɔ la hali n'olu taara an ka yɔrɔ la a bɛ fiyɛ n'i y'a jateminɛ 3e quart-temps ni 4e quart-temps an ka foot collectif bɛ dafa ka mini les 3 premières minutes parce que mana don foot bɛ fɛ an contre la n'an taara foot tɛ fiyɛ après u yɛrɛ min bɔlɔn laban mun seconde kɔnɔna la 16 secondes an ye défense kɛ an ka kan u ye bɔlɔn fili kɛnɛ ma arbitre min bɛ kun na ko k'ale ale ye signe kɛ Isuba y'a yɛlɛ ko policier de t'a dɔn tout ça là au bɛɛ pour ka se k'o bɔlen laban don u bɛ se ka don an ka 3 points na k'an batu ka don an ka taa prolongation na vraiment il est temps que Mali kɔnɔ an ka changer quoi parce que an tɛ professionnel ye an ka sport c'est purement amateur denmisɛnninw bɛna sport la bamanan ka diya ye de kama maintenant victoire in de y'olu fana ka nisɔndiya u bɛ entraînement mun kɛ u bɛ sɛgɛn mun kɛ an de b'a dɔn u si saralen tɛ kalo la victoire in de b'u la content mais n'a fɔra ko bon chaque fois arbitre dɔ ka wuli ka bɔ arbitre e bɛ wuli dɔrɔn e bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la i bɛ ka climatiser ni fɛn kɔnɔ i bɛna wɔrɔ minɛ i bɛna filen siɲɛ kelen siɲɛ fila i bɛ mɔgɔw ka san bɛɛ kɛ fu ye il est temps vraiment mɔgɔw ka kuma a ka dabila quoi o de y'a to match labanna ta nin gɛlɛya in kɔnɔna la. Nous sommes là. Parce que vraiment, à la finale, il faut dire bon, il y a le premier quart-temps, plus de 10 points. Il y a eu en place, en Sénégal, jusqu'à 2 points, jusqu'à 1 point. Maintenant, on va le match. Nous avons qu'à faire la journée, mais on va faire le match de 4 ans. On va faire le match de